me faire un film, comme il coûtait du bon, ma c'est un film. Ouais, nous t'as raconté aussi qui c'est vrai. Du bas de voilà. Nya fama. Iterega bura. Après on a les ngali qui gagne la ma mère n'était sans faire faïna. Bura kelele. Bura kelele. Adale tilare. Hein? Bura. Abi nyinga kuma be nega iga kola abi chogodi. Ibe chogodi fa abi chogodi neko anete foshi kalama. Ma flico. Iterega bura. Bura kelele. Bura kelele. Ne ko sigale no alors. Terine mati bolole jantu yela la de. Me fera mere. Ai ango kuma yela beto ino. Me fera kuma fariga koka. Est-ce qu'il va faire? Fa. Awo. Fa na ga bol duguba konna la. Anana min kama ne de be go finyana. Iki jantu yela fati niele ndiyo kuma fiega teme. Ijugu de do ni be se. Fa te terine manye fa toy. Fa mu na be ne kam. Ne ko ni la dire. Ne il la dikaba. Donc i jantu yela la ni te problème no fe fa kola. Fati terine manye. Maintenant, amis Nyamuma, nous avons fait toute la revue des séries du Malifim. Abonnez-vous au bienvenue. Abonnez-vous au métier, au pas la mena alibi. Donc, vidéo, amis à que ada deka, ada l'orpheline, ada enfamara à quel nimade, enfamara maïredi, enfamara ma, mais parce que kochama femba alsa oube combat na, parce que voix Khalifa, ani souma banfali. Ani Karamoke alsa au cours de l'Esséna. Donc on a tout fait ma revue parce que c'est pas facile quoi. Donc 600 on loue alsa au quoi qu'elle est là parce que donc soumake au thème du va courir. Donc nous me fait mal que jouer que mon là ou que jouer parce que ça me fait que du que on t'a souma banfali bara. Ayaye Bura me fait ka ada jagoya furura o tara suma banfali bara donc 600 ada tonton mu me fait ka marier jagoya vertema donc o fene yele mara 600 suma banfali bara hein donc 600 donc parce que suma banfali le c'est ka fait konjugu ale boni ale est numéro 1 là konjugu kela donc 600 karamoke ale koni fait parce que ada kura tonton nana fait de la jefolo karamoke de la jefolo comme karamoke normalement ali kalawni fond de kraneka donc fait mo juya ni ko jugu kawi utale ka bare normalement donc ali au fond ada ton kura tonton quand il peut mo forcer fait mandi mo remi ko forcer quoi donc parce que fou mandi deni on ta forcer ta fourrer forcer fourrer mo chimo fo donc bibina alsa au cours de Sénat donc c'est ça au cours de Sénat ambe bo mo kala ma fene donc fa ani bintu parce que tara ko ni amatara ye amena doni tarani alibe tara yorokele quoi tarani alibe afamaruma donc ali on est en Maroc tara bogo donc moi c'est blé mais tara un peu tara donc pour l'instant tara kuma era te ka foblé mais bintu ni fa ayi ne bara yo bintu no ne ko bintu ne ibano fono la nya wele revue d'amnela ngene nga bintu ni mo bintu sitani nya wele bintu sitani mais nyela ta do ko na nya wele bintu sitani parce que on ga ka rôle donc mais déjà et comme qui est de tout fono la on venait sitani donc jaga alika dini ale me sitani ya là donc jaga ni ko ka a changer la doni ka kera moye mombe avec faire un broie de quoi parce que fait faut broie aye atara c'est quoi broie donc et puis si ça en fait akla la fan aller parce que fa ko tara du ba donc fa c'est gagné ngana akla la ka faut fa ko fa faire me fait broie donc allez au menina ça Nego ay do baga fago kuma na fanade ko be nunu dalabe o ka girini fago yin ni kle flena te ka fen popolo ko jume tuguni ater mi so kurake awa jamani o so mo be ka di tiede ma chokoroba ko mu berte chokoroba inde abina do de bi meleken tonyo ko ni tonyo ko flower mais on me se ka mo fo che dama do ko buru fela ni nyoko na meleken berte chokoroba
mɔgɔ min yɛrɛ kɔni lafiyalen n'o tilefiyani na o ye ɲagalen ye dɛ ada kun bɛ ɲagalen dala don o don k'a fa question a fɔra ko ɲagalen k'a fɔ a ye donc ɲagalen kun bɛ mun salo la depuis fataraba tile donc fo fɔli ma kɛ fo ka ɲagalen bana donc sisan kɔni parce que comme ada ko wɛrɛ bɛ ala ni kura kun na donc o ye kura ka kɔɲɔko in ye kura ka furuko in cɛkɔrɔba ma Berthe donc sisan kura yɛrɛ ala yɛrɛ hakili tɛ fako la bilen donc ɲagalen de lafiyalen don sisan ɲagalen de lafiyalen don sisan donc an tile kura somɔgɔ aw bɛ ɲɔgɔn dɔn ni aw de la ka ɲɔgɔn ya an tɛ ɲɔgɔn dɔn nka ne ɲɔrɔ b'a la fan dɔ fɛ ayiwa ne kura de n terimuso kura Aziz de bɛ ba fana kaminɛ kɛ awɔ an ka so kɛrɛfɛ ko ka ça va bien an kun tɛmɛtɔ de don n ko bɛna bɔ yen n ko bɛna Aziz yiri la an bɛ siran ɲɛ an y'a ye yanni épisode damadɔni Aziz nana Aziz ye mɔgɔ kura ye mɔgɔ min ye Fana ɲagalen terimuso Fana o y'o ka mɔgɔ dɔ ye donc o nana o neveu dɔ donc t'a dɔn n'a nana vacances la ou bien n'a nana ka to yen de donc sisan ale de n'a hakilina bɔra ka na fɔ ka bɛɛ dalajɛ pour que u ka se ka nin ko in kɛlɛ cogo min na dugu kɔnɔ u ka se k'a kɛlɛ parce que fɛn min don ko kɛta tɛ ka furu jagoya et puis fɛn de ye ne na yɛlɛ yɛrɛ ko ko ne a commencera tan k'u bɛna taa n'u ka musomaninw bɛɛ ye donc olu yɛrɛ tɛna furumuso sɔrɔ ni cɛkɔrɔbaw kɔni taara ni denmisɛnninw ye furu olu bɛna jɔn furu sisan donc sisan denmisɛnninw bɛ wuli la k'u jɔ nin ko in na pour que nin furu in ka se ka bali quoi mais Aziz de y'a kɛ Aziz ni Ada olu de b'a ko ɲɛma donc ne yɛrɛ kɔni bolo furu kɔni an yɛrɛ kɔni bɛɛ b'a dɔn furu ma nɔgɔn déjà furu ye fɛn min ye mɔgɔ fɛn bɛ furu la i b'a dɔn k'a ma nɔgɔn mais maintenant i bɛ furu la i b'a dɔn k'a ma nɔgɔn mais maintenant ka mɔgɔ jagoya i ni tɛ mɔgɔ min fɛ ka o tigi d'o ma déjà hali ni bɛ mɔgɔ min fɛ o ma nɔgɔn donc ni tɛ mɔgɔ min fɛ ka tila o tigi d'o ma kabako nin ma ɲi dɛ et puis o yɛrɛ tɛ mɔgɔ ye denmisɛnnin tɛ yen foyi fo cɛkɔrɔba kura yɛrɛ ɲuman k'a mɔkɛ filan ayi Berthe an cɛ denbayaw bɛ di kɔri baasi tɛ an b'a baasi foyi tɛ yan alhamdulillah an b'a n ko n b'i wele ka a f'i ye n ko n ye sama ye a diyara n ye a bonyana ma ciden sera n ma n ye wari yɛrɛ ye a diyara n ye kojugu a diyara n ye yɛrɛ de ala ka barika don a la hali bi an b'a ayi o ko o banna ka ban n y'a ɲɛfɔ kura yɛrɛ ye a sɔnna a ma baasi foyi t'a la n'ala sɔnna a bɛ taga bolo ɲuman kan wa n'ala sɔnna a ma a bɛ kɛ fana sisan kɔni an b'aw dɔrɔn de kɔnɔ sinon o ti jɔrɔ na ko yɛrɛ o ti jɔrɔ na ko ye o banna ka ban o banna n'ala sɔnna a ma donc de toutes les façons kura tonton tɛ foyi la wari ko kɔ comme kura tanti y'a fɔ a ye cogo min na n'i den wolo i kun t'a di donc i bɛ wari ko de la a bɛ wari ko de la parce que Berthe in bɛ to ka wari caman a bɛ to ka na ni fɛnw ye ka d'a ma donc i bɛna den saraka ten fufala k'i ko wari ko dabila an tɛ nin ko sugu ninnu dabila nin kɛra sabali nin kɛra dabila ko ye dɛ donc sisan kɔni bɛɛ jɔlen don dugu bɛɛ jɔlen don denmisɛnnin bɛɛ an y'a ye dugutigi fana den dɔ nana ko Fili o denmuso nana ko Fili donc bɛɛ kɔni jɔlen bɛ nin ko in na donc ne yɛrɛ kɔni bolo j'espère que a bɛna kɛ ko y'u bolo dɛ ko ɲɛnama y'u bolo et puis u bɛna satisfait quoi parce que nin tɛ ko ɲɛnama ye nin tɛ hakilina ɲuman ye fɛ et puis maintenant u ka nin ko in a ka se ka ɲɛnabɔ kura ka to a kelen na u ka furuko in dabila et puis sisan Ada ka Ada fako ye o fana ka ɲɛnabɔ parce que ɲagalen kɔni mɔgɔ min lafiyalen don sisan o ye ɲagalen dɛ parce que fako tɛ fɔ bilen donc ale yɛrɛ kɔni a t'ale bolo bilen k'a fɔ k'a bɛ vérité fɔ parce que Ada hakili bɛ ko wɛrɛ la. Foyi tɛ i bɔra Ada fɛ yen nɔ sisan
fɛn dɔ de bɛ yen nɔ n bɛ fɛ k'o f'i ye quoi. O ka di. A ka di dɔɔni. Ne bɔra Ada fɛ yen sisan ne n'a ye kuma dɔ fɔ komi a tun bɛ baara la a ma se ka na donc ne ko ne bɛna ɲɛ f'i ye i ka ko in Ko jumɛn? furuko in ne yɛrɛ fɛ ne ye fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ a la. An bɔra mun kalama fɛnɛ ko kura kura ni Aziz a kɛra komi lusini dɔ bɛ yen dɛ affaire min dɔ bɛ yen dɛ en tout cas Aziz kɔni ale y'a ta fɔ ale kura kun diyara ale donc est-ce que ale ka kɛlɛ b'o o kan de kan kura fɛnɛ an y'a ye a ye lajɛli min kɛ je pense que Aziz fɛnɛ ka ko diyara ye donc an t'an sigi k'o fɛnɛ lajɛ olu ka ko bɛna kɛ cogo min na ok donc ne terininw ni ne tun bɛ n bolo k'a fɔ ye bi Ada Love ka ko la donc aw hakilinata kɛra mun y'a ko la an t'a baro kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ni ne tun bɛ n bolo k'a fɔ ye donc a k'an bɛn wagati yɛrɛ